Safna Jara, Dugawu Ojabira, Arajo Nura FME, Nikononto and Nani Tommy Murumuru Duru, Amela Selike Kabo Jala Korji Kunmani Ale Wedela, Willesra 76, 33, 43, 03. Ute, Vive l'Afrique, Abu Ame Fulitanika Segren Watina. Vive l'Afrique. Kosobe. Strajantama Ameta, Abu Nebembolo Makarika Duntiliela, una fondissement follow Munime Bona et Sogomandaina, Abu Kama Nouvelle Horizon. Mouye Sevenikaba, Ale Toko de Gafur Awa Shadu, Gafur Awa Shadu Traule, Tramaga Akmara, Abu Nugu, Obe Nyaganagalauli, Osigata la Dega Shishi, Abu Krato Dakono, Anfer Munabe Talike, Amneta Digo, Ale Koni Dugulente, Mashila Medomina Kombi Anga Jamanakono, Usobike Ale de Musoye, Musomuna Atara Sigina Sonjini, Okeneka, Visio Conference Keneka, Kaburuja, Niko, Takanyashi, Angwalakana Boma, Ani An Demelikala Jakulu Mumbe, Nobe, Risijamana, Okofo, ni Musokofole, Amneta Diko, Ayeburuja, Nika, Kanyashi, ni Bella Jilima, Sevaningala Ko, Ako Obara Mune, Amneta Diko, Naya, Kena Sonjini Keneka, Muni Anga Jamana Marabago, Abu Yemijukuta, Geremati, Chari, Usobge, Nia Meko, Angata Kunta, or Lebena, Foko, Bita de Jara, wa Abu Safna Jara, Manifi, Yanika, Jigi, Birola, Italoniro, Jigi, Munya Gafur, Awa Sharu Trauli, Aira Kafokumi, Dreta de la Division de Droit de l'Homme, de la Minishuma, Abuko Cliff la de Dida Makwaka, Jamana Kato, Anye, Aka Finio, Finibia, Abu Safna Jara, Aka Samarau, Aka Blukiu, Abu Safna Jara Munya, Aka Pantolon, Abu Ala Kana Sheni, Kwaka Bella Jedem Falanyanga, Cliff la de Ba Abulo, Kwaka Jamana Kato Anye, Abu Nia Jemna Kalaje, Sebaningalaku ni Anfer Munabe Talike, Amnata Duko, Ale Yoro, Abu Safna Jara, Abara Muna, Akaramu Conseil de Sécurité des Nations Unies au Kanaka, Abu ni Aklibala ni Musokofoli, Ayeburja Chama, Taning Yashi Anwal Lakanaboma, Sebaningalaku, Akoka Obara Muntaning Yashi Anwal Lakanaboma, Jerajakulu Dobe na Aleba Anwa, Ulumasiri Taboko, Ulula Fasakosobe, Nankama Association de Défense de Militaire, Abu Safna Jara Ulukoni, plenty ka ado, Damakashi Sebe Utrado ni Muso Ntola, Anwa Kiribo, Okonala, Obolen Kofe, Abu Safna Jara Anana Balife, Jumanila, Kusuro Koni, Anwa Jamana Marabako Ukoni, communique Kaboka Binte Tari, communique Munkonala, Uyaira Kafoko, directeur de la division des droits de l'homme de la Minishuma, Abu Ale de Nyamaye, Mamuno Kabara National de Joe Adamadia, La Fasali, ma Minishuma, Otola, Anwa Jamana Kono, Anwa Jamana Marabako, Abu Safna Jara Ko, Clefla de Benin, Billy Belimbulo, no de Betalika, Guillaume, Jefa. Atondoko andali kwa ka angwa jamana ka atwanye Abu Safna Jara jamana marabako kwa communique konala uyaira ka fo ko ni che ko fole kwa aduna baro la bara muna abeka sobobiye ka angwa jamana ninka adafri Abu Safna Jara wa airai sindo kula ko mu yera ni ane sharia ira kon tita nwa fe tushila na son jini yere Abu Safna Jara kwa no sharia kwa atita nwa fe tushila sabaningala ko akuni che ko fole no de be Guillaume Jefa Atondoko andali ko fo Abu ale de directeur de la division des droits de l'homme de la Minishuma Clean Flade Benin Dangorobe Mbolo kwa kangwa jamana katuanye Dimashi do no yekunye février kalo kle duru sambafla ane samgwa ane saba jamana maraboko koni decision ka boka binti chari decision muna abulono blala sebe munne amamu yibulono blala Abu Safna Jara ode ministry muno ka bara nesnendo awni jamana wada kunyo nyana bol manno be tijan kufo abla jopu ale tewa Abu Safna Jara ale di bulono bla sebeina nga soroka teme munye colonel able maiga ale ka sirafe ale ka to koni ko ullase ko sabi ale jamana ka gouvernement ka kuma lasilai sebeningala ko ako jamana gouvernement ka communiquer o konala gaira ka fo koni cheko fole mu flani nabe andali ko fo Abu directeur de la division des droits de l'homme de la Minishuma siga kerelno ala wa Abu Safna Jara jokera makoy kaira ka fo ko afarleno mako mamunu be faga anwa jamana ira ka adafri Abu Safna Jara ko be jamfana anwa jamana o kono sebeningala ko ako ni ya chemena ka laje Abu amuyanga jamana marabako ye yaira ka fo ko munye wulika jocha manikera wala samunye foka be obisega na on Minishuma ani nwanchela ula tukumna kasiga la Abu ayira ka fo ni mado be Minishuma kono la ni geni ira kono no o farima ta ku segare ko sabike munye ajana kashere bubulo anga jamana o kono la Minishuma o tokola o kum kono la anga jamana marabako ko ni ayira ka fo me domna kompi ni chako folo yi aye bara munu ko takanyashi anga jamana ma ko sabike ni aye amnata diko Abu ale kari
yera ka mun ɲini buruja k'a ta ka ɲɛsin an ka jamana ma siga t'a la a tɛmɛna nin cɛkɔfɔlen ka sira de fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka jamana marabagaw u ka kɔrɔfɔ o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko a fɛn caman ko o tɛmɛna nin cɛkɔfɔlen ka sira de fɛ ko sabu kɛ cɛkɔfɔlen yɛrɛ a ma se ka na ni dalilu ye dalilu mun no o ye gɔntigɛ ye dalilu min bɛ se k'a yira k'a fɔ a ye nin muso kɔfɔlen ta sira jumɛn de fɛ Abu Safinɛ Jara an ka jamana marabagaw ko cɛ in kɔni ko a ma se ka na n'o dalilu cogo si la dalilu jumɛn kama Abu Safinɛ Jara e ye nin muso kɔfɔlen ta u ka kuma société civile maaw tɔgɔ la fo bi Abu Safinɛ Jara siga t'a la dalilu jɔnjɔ o mana an ka jamana marabagaw yɛrɛ y'a yira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko jaja ko bolodɔgɔnin k'u sinen no maa wɛrɛ de la ko o ka nin baara ye nin ka a kɛ nka yira k'a fɔ ko o ye muruti fari k'a boloda kosɛbɛ o de kama i bɛ na ye k'a fɔ ko baara in tara ka di Aminata Diko ma Abu ale fana ye jamana la wulumasiri tabaw lakanabaw k'u sɛbɛkɔrɔ buruja sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a jɛra ko a bɛ se fila an kɔni bɛ don min na ko bi an ka jamana marabagaw kɔni ye décision laban mun k'o bɔ ko bi u y'a yira ni cɛ kɔfɔlen na ko tile fila de b'i bolo Abu k'i ka kuso n'i ka kasaw ni a bɛɛ lajɛlen cɛ i kana sɛni fɛn fɛn de b'i bolo hali senɔ Abu Safinɛ Jara ko an tɛ fɛ ka ye jamana in kɔnɔ ni tile fila de ko o de b'i bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara ko min ye nasɔn min suma ko nin t'u siɲɛ fɔlɔ koyi ko sabu kɛ ni hakili b'a la mun ye juillet 2022 o kɔnɔ min ye ministre ma u ka kumalasela mun tun bɛ yan n'o b'u ka porte parole kofɔ Olivier Salgado an y'ale gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ ko sabu kɛ ale fana fɛ yera ko la ko mun n'a n'an ka jamana yɛrɛ sayira ko a ta ɲɔgɔn fɛ cogo si la sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni hakili b'a la affaire mun n'a tɛmɛna anw ni Côte d'Ivoire kaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ affaire 49 mercenaires ivoiriens o affaire la a yira k'a fɔ ko min ye Olivier Salgado Abu Safinɛ Jara ko kuma jugu ko o bɔra a da kɔnɔ anw ye tile 3 da ale ma ko a k'an ka jamana k'a to an ye Abu Safinɛ Jara an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ mun ye ministre u n'an ka jamana marabagaw ko in kɔni bɛ bolo min kan siga t'a la don na nataw la ko a tɛna kɛ c'est tout c'est fini wa o sabu kɛ nin gɛnni mun na a dabɔlen filɛ nin ye y'a maa sabanan ni Abu Safinɛ Jara mun bɛ gɛn ministre tɔgɔ la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ tile fila kɔni Abu Safinɛ Jara o dilen bɛ an deli ma a k'a ka koso kasa pantalon guloki fugulan ala ka furana hali bɛ koji n'a fɔ a bɛ koliji mun na a ka taa n'a bɛɛ ayi a bɛ taa n'a ye kɛ kunnafoni kɔni filɛ Abu an y'a bɛnnɛgɛmɔ ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Gafure Awa Suadu Tarawele i bonya o b'a la tabarikala Gafure Awa Suadu Tarawele an b'a fɔ ka segin ka i yɛrɛ fo ne tɛ ka don k'a fɔ n'i ye Nouvelle Horizon n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ l'indépendant la n bɛ don a kɔnɔ l'indépendant ka kɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka bin ntɛnɛndonya février kalo tile 6 san 2023 kɛ ni o bɔli Musa Saɲɔ Kamara a kumana Musa ko di i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min bɛ yen ni o cogoya ko Sergei Lavrov n y'a dɔn k'a fɔ Sergei Lavrov n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka ministre des affaires étrangères et de la coopération i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ko hali a bɛna mɛn ni a ka pankuru n'a ma cun i k'a dɔn k'a fɔ an ka Bamakɔ aéroport la de min bɛ tali bi kɔni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Sergei Lavrov n y'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères de la coopération Rusilakaw fɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a ye taama bere ta ka farafinna jamana dɔw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu ni olu bɛ a ka taama bere kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali bɛ o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko bin ntɛnɛndonya in na i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 6 min ni an bɛ o kɔnɔ bi e ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin dankɔrɔba in na k'a ka avion bɛna cun anw ka aéroport la aéroport min ni i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Bamakɔ n'o cogoya ye Modibo Senu i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka nin ministre in na n'o ye ministre des affaires étrangères a nakun min ni o bɛna kɛ Mali la a dabɔ mɛn kama i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲaɲuman min bɛ Mali ani Rusilakaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ se ka sɛmɛndiya cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲaɲuman i k'a dɔn k'a fɔ hali bi a bɛ se ka kura cogo min na majɛ minnu mana kɛ jɛɲaɲuman in kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ko ye ko min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka sabati cogo min na o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ diplomatique Russie ko i k'a dɔn k'a fɔ a kun d'an bɛ anw kan maa min filɛ nin ye ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sergei Lavrov la n y'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères de la Russie i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalo kelen bɔ a bɛ novembre kalo la i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ka nani ko kuma a fɔra anw ka jamana in kɔnɔ nka waati min na i k'a dɔn k'a fɔ nani walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka sɛmɛndiya k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ wulibali don i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ a ɲɛmaw olu ye communiqué dɔ bɔ k'a bi tanale min n'i k'a dɔn k'a fɔ o b'a yira k'a fɔ ko nani k'i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ dɔ goyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre na n'o ye Rusilakaw ka ministre ye n'a nana an ka jamana in kɔnɔ ko a tɛna siya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tile 2 baara la a bɛna o kɛ anw ka jamana in kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 6 ka taa se février kalo tile 7 ma i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ anw bɛɛ yan i k'a dɔn k'a fɔ tile 2 baara in kɔnɔna na n'a nana ani maa min bɛna ɲɔgɔn ye o de i k'a dɔn k'a fɔ maa min fana bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn
k'a fɔ affaires étrangères ko ma anw fɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Cɛja Abdoulaye Diop ye i k'a dɔn k'a fɔ ni Sergei Lavrov nana i k'a dɔn k'a fɔ ani o bɛna ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara caman kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ coopération ni o ye jɛɲɔgɔnya ye a bɛ se ka sabati cogo min na hali bi Mali ani i k'a dɔn k'a fɔ Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u na baaraw kɛ o siraw kan wa i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères Russie tu ala i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba la n'o ye Assimi i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta président de la transition i k'a dɔn k'a fɔ ko wa ani o na déjeuner kɛ koyi déjeuner e bɛ tile fila dun ɲɔgɔn fɛ ala an bɛ fɔyɔ fana d'ale ma a banna fɔyɔ bɛ d'a ma awɔ o tuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sergei Lavrov la ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Assimi Goïta la ani o bɛna ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye in se bɛ k'a dɔn k'a fɔ dumuniw kɛlenkɔrɔ kɔfɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma ɲaɲa caman bɛna tɛmɛ ni u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ conférence de presse n y'a dɔn k'a fɔ ko o bɛna kɛ ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a ka nani bɛ tali kɛ fɛn min kan k'o de ye k'a dɔn k'a fɔ hali bi Mali ani Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ coopération na a bɛ se ka ɲɛ yiriwa cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya dɔ bɛ se ka fara a hukumu kan cogo min na dɔ bɛ se ka fara a kundama kan cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ a nakun ye o ye ministre des affaires étrangères de la Russie i k'a dɔn k'a fɔ ko ni a nana an bɛɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ ko baara caman bɛ a kɛ a kɔnɔ kunnafonidila n'o ye Musa Sango Kamara ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ministre Russie min ni o natɔ filɛ anw fɛ yan k'a ni waati bɛ ka bɛn waati min n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ni an ka partenaire kɔrɔ cɛ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ ani Paris la fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya belebele olu de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o ma i k'a dɔn k'a fɔ ni o gɛlɛya bɛ senna waati min na k'o waati ye i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw k'a dɔn k'a fɔ olu ka ministre ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛna cun anw bɛɛ Bamakɔ wa n'a nana i k'a dɔn k'a fɔ ani anw ka faamaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye Musa Sango Kamara a ka fɔ la a k'i ka dɔn k'a fɔ ko nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka ministre o kana anw ka jamana in kɔnɔ ka nin ɲɔgɔn ko kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye a fɔlɔ ye kunnafonidila ale ka fɔ la a k'i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kabini k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Rusilakaw ka jɛɲɔgɔnya a daminɛna i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya in bɛ senna kɔrɔlen nka k'a labugu nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ ko o sɔrɔla camancɛrɔ fanga mɔɔw fɛ camancɛrɔ fanga mɔɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya na ka se ka sabati anw ni Rusilakaw cɛ o jɛɲɔgɔnya fanba bɛ tali kɛ fɛn min kan o de bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ défense ani sécurité lakana i k'a dɔn k'a fɔ ani k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka an yɛrɛ lakana cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o sɛbɛn sabatira anw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔrɔmansire ye mun ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn caman na k'o sɔrɔla i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée mɔɔw fɛ bi k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ani Rusilakaw ka jɛɲɔgɔnya ye kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hélicoptère la ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ avion de chasse ma ani k'a dɔn k'a fɔ drone ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛminɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ anw ka sɔrɔsilakaw y'o sɔrɔ nin waati in na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ani Rusilakaw ka jɛɲɔgɔnya ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin dankɔrɔba in na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre des affaires étrangères Serge i k'a dɔn k'a fɔ Lavrov la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw ka ministre des affaires étrangères ye n'a nana anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'a nana bi ko a bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ hali bi coopération tɔ a bɛna yakubaya sabula i k'a dɔn k'a fɔ coopération min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lakana o siraw kan défense o siraw i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna kuma o kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ a bɛ se ka yakubaya cogo min na anw ka jamana in kɔnɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye économie ye sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ se ka yiriwa cogo min na ani k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛkow ma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Rusilakaw i k'a dɔn k'a fɔ an ka jɛɲɔgɔnya a bɛ se ka kuraya cogo min na ko dankɔrɔba in a nakun ye ninnu ye Asiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛn Abu indépendant ne y'ale bila ne bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye u k'a ma ko les pouces sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Sinali ba Sinali a kumara Abu a y'a yira k'a fɔ ko min ye masakɛ kalata minnu olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ don na nataw la ko jɔn de bɛna kɛ mun ye sɔrɔsilakaw ka cɛbɔ ye Sinali a ye ɲininkali tun min a y'a sigi mun ye Sinali ye Abu a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi loi électorale minnu o kuma loi électorale bɛ sen kan Abu ko a jɛlen don o kɔnɔ k'a fɔ ko min ye anw ka belebele ye sa n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ ani ka taa fara mun ye docteur Sukɛli Kokala Mayiga k'e ko olu na se ka kɛ cɛbɔ ye masakɛ kalata o la wa o hukumu kɔnɔ la ko jɔn de bɛna mun ye sɔrɔdasi ninnu k'u nɔna k'u bila n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kɔni bɛna fanga k'a di civil ma Abu ko jɔn de kan ka kɛ o civil ye ɲininkali to min a sigira Sinali Abu a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi siga t'a la i bɛna ye k'a fɔ ko dunun de bɛ ka taa ka bala k'a sɛbɛkɔrɔ ta walasa mun ye ordre constitutionnel fanga ko a ka di politikimaaw ma Abu n'o fana bɔra ye fɛn mun bɛ
akaja no de katimina bela jele o de munye mamunu nu buga fanga era koni marame dom na kombi no de be surasla ka nu bo okofo abu ko jato koni ku ube sina jone be na on manata jone be ni sigi on manata jone be na feren dabalike on ka bara munin ko ke jone be sika tem no ye an ga jamana en konala abu ko o jato koni be sina me dom na kombi an wa surasla ko koni ko obolo sabani ngala ko an woni be dom na kombi mu surasla ka abu safna jara sika ta la ku be ka wuli ka jo chairman ko obla singa ko sabuke nu wakli bala munya amadu aya sanugo baluku ale kotewa ale takera to ko munanga jamana ngono ko umadu ko mala odo ko mun ko la mu surasika nu abu safna jara buka feran dabali bala jelen ko sigi singa no lu manye tali ko ni o ko to shila abu safna jara abada makana na fangala mamu no bese ka munyo olu wole kiri buna ku o kanaka wa ma fena tina fangala abu safna jara olu fila ka munye malikura munin ko sirata mali ko damine ko mamu no bena gar ko ola wa olu ye faransi kala munin ko damine abu safna jara ko ka foko makana fangala wa abu safna jara ko mun ni bolo de surasla ko ma blewa faransi ma blewa abu ko de surasla ko akine sabaningala ko akwa ngoni be domine ina foko bi abu saria seba mun be nanga makolwa electoral no de saria munni anga kalataw bela jele fese le akono ko ni keleme ka yira ka foko mu colonel Hashim Kuita abu safna jara ko aleka ka cheboye ko obe gela ko sobe ko na manya ka foko mu Hashim Kuita ko abe ka cheboye abu safna jara munye surasifini ko abo boko blattari abu safna jara ka soroka munye kalataw bara ni ko odamine abu ko osira fena ko odalele no Hashimiye ni loi electoral kele ngono akono to ko docteur Sokaylu ko la maiga abu safna jara ka foko obina ka cheboye wa ko obe songa gela ko sobe ko sabu me docteur Sokaylu ko la maiga alere maye mamuna afari no ojole mbate ko sobe ka foko obina ka cheboye abu safna jara ko abina gelea sabani ngala ko akwa ngoni me domna ko bibi na ka foko mi ma chama mbe aka ja foko ta fara munye classe politiku ka olu chama ko mi ka laini ka foko mi Hashim Kuita no be jamana fama ko fo abu safna jara ko aka fini yera ko bila aki kamo o aka ke munye masaka ye anga jamana ko na la ko ye parti politique chama mbe abu safna jara anin ka ta fara munye Hashim yera de me ba chama ka o yo olu akna taye akodo fana yera ka fo ame domna ko bi ko mi Hashim Kuita ko aka feran da bali bala jelen ke ko akuma kan ko kana al asosode ko sabuke Hashim Kuita kuna manya ka fo ko officier do abu safna jara ko akana kuma kan so abada ko fanga ko akadi munye parti politique moma abu safna jara ko ye do fene akna taye na sabani ngala ko amana tige to ko munye Hashim alekara cheboyo Hashim amaka cheboyo ko kuma na ko jone bina ke munye surasinu nun ko ninka cheboye dona na tawla sabani ngala ko abu ko sumu no obeja sikata la kabe fitiri ona do ango ni me dom na kombi mamu mbe akaja no be na ke surasila ko cheboye abu safna jara ikake maye mamu akaja munye yugurugu kasa era ko ko atiko to shila mamu ni ka kaze judiciaire abu safna jara ulangalolendo ayira ka foko munye yugurugu iflada makima delika do kasula abu safna jara ko nam kinye ka bake maye abu safna jara ko abeko oye abu safna jara o fana mana boye akaja ko akake maye mamu akaja ko obe jamana ndo foka adona kari wa mi transition marabawa uflaka bara kura munin ko boloda abu safna jara no be malikura de ko kofo foka akake maye mamu fana no obe na usura kelen ko tama abu transition mo kofe sabani ngala ko akake maye mamu nati na surasu jamfa abada abi kale kishien kaira ka foko munya surasu la ko atini u jamfa abu safna jara na manya ka foko mabe na munya Hashim nona bla abu ko kake maye anjuku fola no ye franci jamana kofo Hashim ye kele mbla rom na kwale kana taye katana aye abu safna jara ko munye malikura ko amako bo umhala sabani ngala ko ako fana mana boy na manya ka foko mamu no bina ka surasu la ko cheboye abu safna jara abike maye mamu akaja mu irishire abe irishi don foka adona kari wa mu irishi ga tabulo fene abu safna jara mu ye putin nga jamana ko okadi atigie wa ne irishi fene ko obesika bara kenywanve abu safna jara atigie na ke politique maye wa ka ke maye mamu fene na be politique don gabu politique mate sabani ngala ko angoni me domna ko bi Hashim Kuita ko obeso otiki be soroka feran dabali bala jelenke no ye fanga jaso ka ban abu safna jara ko sigata la ko be na tiran ko ni ko labe Hashim Kuita ko santan ko fe Hashim Kuita ko abe sega sigana kurai abu safna jara ninga na ke cheboye na fona ngoni flani anya sama ga bo munye le pousse kono la sabani ke ba to de sinali ibunya obala sinali kadu ga fo amba fo ka bo pousse kono mi metal ke lobla medo akono ms ala kala ta refo anya fa na ngamna kala de tasa
kalata kalata kɔni mandala n'a dugu jɛ mɛ fɔlɔ dɛ mais an bɛ kalata tugu Istanbul lakana ka sabati fa bɛɛ fɛ walasa an ka sɔrɔ ka lɔbɔ i ka dɔn k'a fɔ MS ale ka sɛbɛnniw i ka dɔn k'a fɔ hali bi an ka taa Bamaji kɔrɔw olu ka gun kan n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko SEMA n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad ko yali i ka dɔn k'a fɔ hali bi jɔnw bɛ ka ninnu yuguba kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ Kidali ko i ka dɔn k'a fɔ ko la France olu tɛ ka hali bi Kidali ka ninnu k'u yuguba de kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o ye SEMA ye siriba ka fɔla ni o ye MS ye a ko i ka dɔn k'a fɔ kabini san 2012 waati la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye ninnu dɛ la togo kɔrɔ ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati ni waati ninnu kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ nin bamaja waliw ta ka an ka jamana in k'a sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ SEMA la i k'a dɔn k'a fɔ kabi san 2012 i k'a dɔn k'a fɔ u ye nin ɲɔgɔnko bɛnbɛnbɛnw de sigi min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka rébellion k'a wuli kura ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye SEMA maaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔnsen kelen tɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ don dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ silamɛw ye don dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kɛ fɛn wɛrɛw ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ SEMA maaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ni k'a dɔn k'a fɔ narcotrafiquants n y'a dɔn k'a fɔ o ye drogue feerela juguw ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye narcotrafiquants ka complices ye i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko hakaja jadisiw fana i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye olu ka jadisi ko ninnu ye complices ye jadisiw la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin SEMA maaw la saga ani waati bɛɛ lajɛlen na parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ rébellion a bɛ se ka kuraya cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ ko maa min bɛ ka u jukɔrɔma tindi saga ani waati u ka nin kow la k'o bɛɛ lajɛlen ye ko la France ninnu kɔni kɛra waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ jamana fa min bɛ yen ni o bɛ wele ko Septentrion n'o ye kɔrɔbɛ bolo ye hakaja ka kɛ o ɲɛmaaw ye ka kɛ o maîtres ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ olu ka sariyaw de bɛ boli o yɔrɔlamaw kan i ka dɔn k'a fɔ ko o ye fɛn ye min ni a tɛ bɛn koyi i ka dɔn k'a fɔ Fasiba ka fɔla a ye hakili jigin kɛ a ko san 2012 waatiw la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye nin ɲɔgɔnkow de tigɛ a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Nicolas Sarkozy n y'a dɔn k'a fɔ ko ale tun ye Faransi a jamana ɲɛmaa y'a waati i ka dɔn k'a fɔ Blaise Compaoré n y'a dɔn k'a fɔ o fana kɛ faso Burkina Faso ɲɛmaa ye ka taa se i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Mohamed Ould Abdel Aziz n y'a dɔn k'a fɔ n t'a dɔn o yɔrɔ jumɛn ta ye Algérie tɛ dɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin maa ninnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye Nicolas Sarkozy Blaise Compaoré Ould Abdel Aziz i ka dɔn k'a fɔ ko Bamajiw i ka dɔn k'a fɔ ninnu de kɛra sababu ye don tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ ka Bamajiya wale k'a créer anw ka jamana in kɔnɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ 2012 waatiw la i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabi o waati i ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ bi la Bamajiw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a ko a bɛ suma waati o waati i ka dɔn k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a wuli an bɛ waati min na komi bi ko min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ kabi Faransilakaw gɛnɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na i ka dɔn k'a fɔ yuguba de bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni Bamajiw bɛ se k'u ka ko kura cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ wa sababu tɛ dɔwɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ Faransikaw ka émissaire dɔw bɛ yen Faransikaw ka ciden dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko nin waati laban in na olu kɔni bɛ taa ka segin la waati bɛɛ lajɛlen na Kidali mara kɔnɔna na walasa i ka dɔn k'a fɔ Bamajiw bɛ se ka hakaja ka rébellion kura a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min anw ka jamana in kɔnɔ kɔn'a kɛ dɛ n'u y'a kɛ a ti ja dɛ rébellion kura n'u y'a kɛ Ala u kana kɔrɔbɔ a ti ja dɛ u kana kɔrɔbɔ parce que ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ kabini i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ la min bɛ talikɛ kabi Faransilakaw u gɛnɛ ka bɔ an ka Mali dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔbɛ bolo la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin mois labanw na nin kalo laban minnu ni olu tɛmɛnen filɛ ni Élysée n y'a dɔn k'a fɔ o y'u ka masakɛ jiginyɔrɔ ye i ka dɔn k'a fɔ masakɛso la ni o ye Élysée ye Faransi i ka dɔn k'a fɔ cidenw kɔni bɛ taa ka segin la saga ani waati cidenw de bɛ taa ka segin la saga ani waati a ka ja i ka dɔn k'a fɔ nin taa ka segin ba in kun tɛ foyi ye rébellion kura bɛ se ka wuli anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ kabi Faransi gɛnɛ ka bɔ Mali kɔnɔ kabi Faransi gɛnɛ ka bɔ anw ka dugukolo sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn u ma mais saga ni waati ni Faransi b'a fɛ ka don anw kun waati o waati i ka dɔn k'a fɔ donkan in a bɛ kɛ ni ka dɔn k'a fɔ maa ninnu ye n'o ye ka dɔn k'a fɔ SEMA maaw ye min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Faransilakaw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ anw ka malidenw anw ka maliyɛnw y'a ye k'a fɔ ko Faransi ka dɔn k'a fɔ jamanidenw min ni ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali foyi t'u bolo min bɛ se k'a to i ka dɔn k'a fɔ anw ka kɔrɔfɛ kɛlɛ a bɛ ban cogo min na saga ani waati olu de y'i ka dɔn k'a fɔ
bien kala jirina ye sabula ka do ka fɔ olu de bɛ ka tasuma k'a su waati bɛɛ walasa ka do ka fɔ kɛlɛ a bɛ se ka kula cogo min na ka do ka fɔ fasiriba ka fɔ la a yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ ka do ka fɔ min bɛ talikɛ ka do ka fɔ Yad Agali i ka do ka fɔ nin maajuguba min ni a filɛ nin ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka do ka fɔ a yɛrɛ k'a fɔ hakaja ninnu ni faransilakaw ninnu yɛrɛ i ka do ka fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi Yad Agali maa do maa min ni torosi ɲɛmaa do i ka do ka fɔ ni a fɔra k'a fɔ ko o ni jamana dɔ ɲɛmaaw walima i ka do ka fɔ o ni jamana dɔw bɛ yaala bilen o ni jamana dɔw bɛ jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni ko fɛn do min ni a tɛ bɛn koyi min bɛ talikɛ ka do ka fɔ fasiriba la a ko i ka do ka fɔ anw ka marabaaw u k'u janto u yɛrɛ la sabula i ka do ka fɔ lajɛrɛ min ni o bolo d'an bɛ waati nata in na min bɛ talikɛ ka do ka fɔ accord suivi accord la n'o ye ka accord i ka do ka fɔ a lajɛrɛ baara minnu n'o u bɛna kɛ ministère la i ka do ka fɔ ni a y'a sɔrɔ anw ka faamaw kɛ bɛ ka o bolo da waati nataw la walasa i ka do ka fɔ sigikafɔ dɔɔni bɛ se ka kɛ accord ko a kow kan cogo min na i ka do ka fɔ ko an ka maaw k'u janto u yɛrɛ la sabula i ka do ka fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ye maa ninnu bolo min bɛ se ka to i ka do ka fɔ faransilakaw bɛ se ka don anw kun cogo min na wa n'u bɛ don u ka donni sababu bɛ bɔ i ka do ka fɔ sema de la kuma i ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka do ka fɔ ko an k'an janto an yɛrɛ la sabula i ka do ka fɔ faransilakaw u bɛ ka taa u bɛ ka wuli koyi u bɛ ka tasuma fiyɛ sabula i ka do ka fɔ nin waati laban in na n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ rébellion kɔrɔw la min bɛ talikɛ sema la ko a ka jan hali a ma mɛn maa ninnu k'u y'u ka sanyɛlɛma fɛti u y'a kɛ n'o y'u ka indépendance ko nin ye fɛn ye fɛn min ni a tɛ bɛn koyi k'u b'a fɛ ka wuli nin waati in na parce que filɛ an ye min mɔ lɔbu kɔnɔ MS ale ka sɛbɛn abu ne ye lɔbu bila mun ye nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye nouvelle horizon abu mun ye Nama Kante an bɛ foli lase a ma fo Tarawele Maliba ale fana bɛ fo Moritani wali Ɲagate a fana ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ abu nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye abu an bɛ don min na ko bi kati kaso bonba abu k'a ye dunan sɔrɔ mun ye sɛbɛnni kɛba o tɔgɔ de ye Fatumata Boba Dumiya nouvelle horizon kɔnɔ abu a y'a jira k'a fɔ ko an ka taa commissariat de police de Kati Kura n'an taara yen kɔnɔ abu nin ye maa 5 ye maa 5 minnu tɛgɛ tara ka da u kan u ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye fali suɲɛ abu ka fali k'a faga a sogow ka don n'a ye sugu kɔnɔ ayiwa aw minnu tɛ ban sogo dunna ne y'a fɔ a ye o an ma sogo to yen ayiwa sogo dunba kɔni a ma ɲinɛ bɛɛ fɛn bɛɛ ye kelen hali ni ko sogo même jɛgɛ fana c'est la même chose o de kama ne sigalen don a dunniko la o bon e ma fɔ a kɛra Kati ya a kɛra ou bien mini a kɛra Kati Kura awɔ an kun t'o don na an kɔni y'an fa sogow la yen mɛ cɛw maa ti jigin ma an t'a dɔn n'i t'a dɔn ni i bɛnna n'a ye a tɛ kɛ kojuguba ye ka s'o ma o sabalikɛla n'o de bɛ Fatumata Boba Dumiya ko fɔ abu a ko commissariat de police de Kati Kura u ye baara ɲumanba kɛ maa 5 minnu ka baara kun bɛnnen don mun ye fali suɲɛ a ka ja ka fali k'a faga yɔrɔ la sogo bɛ sarada ka don sugu kɔnɔ mun ye Fatumata ye nouvelle horizon kɔnɔ abu a y'a jira k'a fɔ ko min ye commissaire division de police n'o ko fɔra a bɛ Basuri Ibrahim Sangare abu fila kɛ a ba ale ko fɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye commissaire du premier arrondissement mun n'o bɛ Katikaw fɛ a kalifalen don mun ye Basuri Ibrahim Sangare de la sɛbɛnnikɛla ko a n'a ka jɛrɛjɛkulu a n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ jɛra k'u ye tɛgɛ ta ka da ni maa 5 kan sibiridon n'o bɛnna janvier kalo tile 28 ma san 2000 ani san 23 wa an bɛ don min na komi bi a maa 5 in bɛɛ lajɛlen k'u sigiyɔrɔ bɛnna mun ye Kati kasobon kɔnɔna o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commissaire division de police Suri Ibrahim Sangare abu ale n'a ka jɛrɛjɛkulu u ye wagati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni kɔni ko a dar'u tulo kan koyi kibaruyaw de bɛna wagati bɛɛ lajɛlen na k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen abu k'u ka baara bɛnnen don mun ye fali yɛrɛ fagali ma wa u tɛ don o dɔrɔn ma dɛ Abu Safinɛ jira ko fali sogo ninnu u bɛ tila ka sɛɛrɛ n'a ye suguw kɔnɔna o la sɛbɛnnikɛla ko a ko o dénonciation minnu o kɛra ka ɲɛsin mun ye commissariat du premier arrondissement de Kati o kɔnɔ commissaire n'a ka cɛrɛdenw abu u ye misijugu ta gere ma ten cari mun ye commissaire n'o bɛ Suri Ibrahima Sangare ko fɔ ale ye ko in bɛɛ lajɛlen ta ka kalifa a ka brigade de recherche ma n'o ko fɔra a bɛ lieutenant de police Burama Tulema bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Zote abu ko kala ka kalifa Zote ma Zote n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ jira o fana ye fɛsɛfɛsɛliw ko o baaraw k'o boloda jɔmisɛnnin fara jɔ kumaba kan Abu Safinɛ jira u y'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛlɛ sibiridon n'o bɛnna janvier kalo tile 28 ma abu u ye tɛgɛ ta ka da ni maa 5 kan nɛgɛ 14 waati Abu Safinɛ jira ni maa 5 de kun ka baara bɛnnen don mun ye fali ye Abu Safinɛ jira u b'a suɲɛ wa u tɛ
do fana mo ubekila ka afara a borto ka duna sugu konana ula ako o maduru la abu siga kontala me domna kombi muye kati ka subon konala olu koni usigoro onana be sebaningala ko ako wati muna muye ba pursila ka uyen maduru ni ku mine abu yiningali baro koni ko obolo dala kanya shi uma ni maduru koni ame domna kombi aluno ya soro be fali nunu ku faka abu safna jira nga fali nunu ubu tanu suye sugu mununa abu safna jira joni ya asamba ye abeda yoro jume abu safna jira ukoni mo o ma ko buguna tuya koni ko defolo na sebaningala ko ako munye commissaire divisional du premier arrondissement de Kati ale koni wole bla munye bela dilema abu kerenger la munye ambala ko musula ka mununu bedo sugu kona kata sugo koni kata sa ko ame domna kombi ko beki farati de musab ge bela dilema se kani sugo ngoni ka adu ni ma bamu ye sugu kona sugo sama abu safna jira ko sigata la kibe ni dum oro kum kona la munye commissaire koni akwabe wole bla munye musula ka ma na manya ka fo ko abe sugo sama abolo sugu kona la abu safna jira ko ka fese nota ni maduru koni ame domna kombi oluka bara da kumbe no ka fali ka faga abu safna jira ka soro ka jigina sugo ye ko balma utede uto ta hono ade do wala ne usongo ki ade ni zugu ade do wala ni sega chadurina wallahi chadurina balma do bala ay balma do bala ma chitala o chaduru bien koy o to be ya ko ma dobe o to ko BC ouvrier dobe o to ko AC BC ka ke travail de AC o BC ka jon to mai AC awo ayi AC fene bien BC ka ke Amadou ya BC ka ke Abdoulaye mun ne ba ire la ko BC fene se ka ke Burama yi non c'est pas sûr BC ni Bakari BC te Burama de kana da Burama abu muye mamu no me atoko bol fagalike no be mishi faga mamu no be ta shue ali moto taxi ni mu no o kuma ta ka fali sake misite de fali mamu ali moto taxi mu abu sa de no kuma asuko transporter ma abela jeli tara kasula Munya kandigeli munya shue asuko abeta di mima mumata mima transporter awo katakatantigi abeta di mima ya jekulu bemide aya abeta di muma olu to ko ni ma fofolo ani abe ferero muna olu to ko ni ma fofolo ala ka zabu amina rabbi abu foli amala se gafre awa na kante mani watina ka kante nanya le fosa munye trawle maliba abu aka foli be ko ngono solo sanugo adama sanugo ameni bela dile fu e ko anta sugu kono kana na mura sugu kono ura fonto amena ala se libano ma voilà foli be di nura barakala bela dile ma zigri fuseni baranya na kusube amedu gode ke shijani kenabe masalatu ala buluko ala ko kalfa anima radio nura femi bi kononto anani tomi buruburu duro amela silike ka bojela korji ko mani wurada la kuna foni bala ambo ure kono abu safna dira antara anana dantigele batu la ame folla se kanu bane de me babela dile ma albi kuna foni bala ambo ure kono ibolo don tilela angata bedi kero ka fo kunnafoni balan an bɛ a kɔnɔ bɛ n bolo don bɛ bɔ ni soir de Bamako ye n'a y'a jara i k'a dɔn k'a fɔ ale sɛbɛn nɔ don n'a y'a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa FAPA la i k'a dɔn k'a fɔ DG ni o ye directeur général ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ ka baara kɛ cogo jumɛn na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ DG de la FAPA la i k'a dɔn k'a fɔ ko a nana FAPA la min bɛ tali kɛ février kalo kɔnɔ san 2021 directeur min ni o bɛ FAPA la nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa min k'a dɔn k'a fɔ ni a fɛlen tɛ maa dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni a ka yeta ani maa tɔw ka yeta tɛ kelen ye ko n'i ye nin cakɛda in ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ a dayɛlɛlen a bɛ waati bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin maa kura min ni a nana filɛ nin ye kabini san 2021 na e ko dɔɔni a tɛ ka baarakɛ yɔrɔ in a tɛ fɛ ka a su don de sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye DG FAPA tɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a baara ko gɛlɛya bɛ a n'a ka baarakɛlaw cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni a filɛ nin ye ale ɲɛ tɛ foyi la i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ bɛ se ka tɔrɔmɔjɔnya sɔrɔ ko minnu na n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko mission i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye dankɔrɔba in ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ la a bɛna kabini a na waati ye 10 heures de sɔgɔmada 10 heures i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye sariyaw ta k'a lajɛ baarakɛla ɲɛmaa kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ale de fɔlɔ kan ka kɛ fɔlɔ ye
kabini ka do ka fɔ siningle bɔ waatiw la ka do ka fɔ kabini ka do ka fɔ 7h du matin nɛma kan ka kɛ baarakɛyɔrɔ la ka do ka fɔ ko nin min filɛ nin a bɛna kabini 10h waati o de ye a na waati baara in fana kɔnɔna na ka do ka fɔ mission minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ ka do ka fɔ jamana a baara minnu kan ka taa kɛ kɔfɛ ka do ka fɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ baarakɛda in na maa wɛrɛ foyi tɛ taa mission na kɔfɛ n'a kelen tɛ mission fɛn o fɛn ni o wulila i ka do ka fɔ diɲɛ kɔfɛ ka do ka fɔ directeur dɔrɔn de bɛ taa o kɛ cakɛda kɔnɔna na maa o maa bɛ yen ni o ye a duguma ye i ka do ka fɔ ko olu si concernenen tɛ i ka do ka fɔ olu si jajilen tɛ hali k'a da k'a la mission misɛnnin minnu ni olu bɛ kɛ an ka dugumisɛnninw na fanba to a la Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka do ka fɔ Joyila ka taa se Fana ma Sita Kili ka taa se ka do ka fɔ Kucala Mopti ani Kayiw ma jɛnɛw bɔ o tɔgɔ la Kita ani Tombouctou Hakaja Gao ni Sikaso ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o tɔgɔ la ko n'i y'a ta ka lajɛ mamaw kan ka taa wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔw la ka do ka fɔ ko directeur yɛrɛ de bi a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sabula i ka do ka fɔ a k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa nin yɔrɔ misɛnninw na a kun ti dɔwɛrɛ dɛ musakanin min bɛ sɔrɔ o ko fɛ i ka do ka fɔ ko directeur bi a baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛ kɔniya i ka do ka fɔ ale yɛrɛ kɛ kelen kɛ mɛ a wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ko n'i ye nin cakɛda in ta k'a lajɛ a jama ka ca kosɛbɛ i ka do ka fɔ baara fɛn o fɛn bɛ yen i ka do ka fɔ ko directeur dɔrɔn de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma k'o ye fɛn ye min ni a ti bɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ i ka do ka fɔ san 2021 in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ anw ka jamana na an donna gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min kɔnɔna na i ka do ka fɔ ni a bɛ wele ko i ka do ka fɔ sanction conjoncture économique n'o ye i ka do ka fɔ musaka gɛlɛya ye anw ka jamana in sɔrɔ donc n'a ta o ta nin dankɔrɔba min filɛ nin ye ni o ye i ka do ka fɔ DG Fapa to a la ko a kelen ye mission 49 kɛ mission 49 ko a kelen y'a bɛɛ kɛ mission ale de kala mɛ ni bɛɛ ye ale de bi tɔrɔmɔ jɔn nɔfɛla don point ti don min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ DG Fapa la i ka do ka fɔ ko dankɔrɔba in hali k'a da k'a do ka fɔ baara minnu ni olu bɛ kɛ Bamakɔ yan i ka do ka fɔ hôteliw la conférence minnu ni olu bɛ kɛ hôteliw la a b'i n'a fɔ a kɛmɛ a bɛ taa olu bɛɛ lajɛlen na wa i ka do ka fɔ hôtel dɔw fana bɛ yen ni a kɛmɛ k'olu sugandi a nana sɔrɔ k'a fɔ k'u ka baara minnu bɛ kɛ hôtel wɛrɛ minnu na a y'olu bɛɛ lajɛlen bila sabula i ka do ka fɔ hôtel minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko jɛɲaɲɔgɔn bɛ ani maa minnu jɛ o yɔrɔw la i ka do k'a fɔ ko a yɛlɛmana o yɔrɔw la sabula o bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ale bɛ se ka a ka intérêt sɔrɔ cogo min na ko nin directeur min ni a filɛ Fapa la i ka do k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka do k'a fɔ ko a kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen min kɛ a yɛrɛ de ye i ka do k'a fɔ cakɛla maa tɔ minnu bɛ yen i ka do k'a fɔ ko u b'a fɛ ka fujeni dɔɔni sabula i ka do k'a fɔ baarakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni ta ye coya ye sabula i ka do k'a fɔ olu tɛ kurungun na wa i ka do k'a fɔ ko ni musanin ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra musanigi dɔgɔ k'o ye fɛn ye min ni a ti bɛn koyi e ko don nataw la min bɛ tali kɛ nin yɔrɔ in cakɛlaw la u t'a fɛ ka grève n'o o ye préavis ye i ka do k'a fɔ u b'a fɛ ka hakaja ka o déposer koyi walasa i ka do k'a fɔ taabolo cɛjugu min ni a bɛ ka kɛ nin cakɛda in na a bɛ se ka dabila dɔɔni cogo min na sabula i ka do k'a fɔ ko n'i ye baarakɛlaw ta k'a lajɛ maa bɛɛ lajɛlen n'i ka kɛta don mission minnu bɛ yen i ka do k'a fɔ ni dugumamaw kan k'olu kɛ directeur ba yɛrɛ man ka wuli k'olu kɛ mission minnu bɛ yen ni olu kan ka taa diɲɛ kɔfɛ a ka ja i ka do k'a fɔ i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la maa dɔ fana bɛ yen i ka do k'a fɔ hakaja hali ni directeur ba tɛ nka mission dɔw bɛ na o bɛ di i ka do k'a fɔ dugumamaw ma i ka do k'a fɔ mission minnu bɛ kɛ jamana kɔfɛ ka taa se i ka do k'a fɔ jamana kɔnɔna na ko directeur yɛrɛ de bɛ wuli ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ sabula i ka do k'a fɔ musaka minnu bɛ sɔrɔ o siraw fɛ directeur de bɛ olu salo k'o bila a kun koyi pasiri filɛ a directeur ye a ka di kuma dɔw la nin bɛɛ y'a ja ye frais de mission c'est moi qui suis le directeur a banna frais de mission bɛɛ i ka do k'a fɔ kunnafoni filɛ min ne ka do k'a fɔ an y'a sama ka bɔ soir de Bamako Abu ne ye soir de Bamako ne y'ale bila les républicains ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Sidiki A Dembele ye a kumara a bɛɛ n'a ta Abu mun ye gɔngɔrɔ fili a bɛ datu nege bɔ basa la an bɛ don min na komi bi Abu maa minnu bɛ yen n'an k'u ma ko architecture n'olu ye maaw ye maa minnu n'u ka baara bɛnnen don sojɔ yɛrɛ ma Abu ko gɛlɛya kɔni ko Abu u dala an ka jamana kɔnɔna la yan o sabu kɛ a yira k'a fɔ ko yɛlɛmabolo minnu n'u kan ka ta ka ɲɛsin olu ka baaraw ma yemo yɛrɛ jamana kɔnɔna la Abu ko mun ye anw ka wasadenw ye u dɛsɛlen don an bɛ don min na komi bi ka sira kɔni di mun ye architecture baarakɛlaw ma Abu Safinɛ Jara u bɛ se ka sira in k'a taama cogo min na
UEMOA yɛrɛ o kɛnɛ kan i n'a fɔ Sénégalais-kaw bɛ k'a kɛ cogo min na a ka diya Nigériens fo ka taa fara mun ye Côte d'Ivoire-kaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni yakili b'a la san 2013 mun ye anw ka ba Maliba kɔni ye an y'an bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn mun o bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ a ka diya n'u bɛ architecture baaraw k'u kɛ an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna la cogo min na UEMOA yɛrɛ kɔni o jamana o kɛnɛ o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye conférence belebele mun o tɛmɛna jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara jamana minnu bɛ n'u bɛ UEMOA o kɔnɔ kan ni hakili b'a la a kɛra mun ye mars 2005 o kɔnɔ wa mun ye conférence belebele ko a kɛra ɲaamɛkaw de fɛ yen Abu Safinɛ Jara bɛnkɛra ka sɔn kɛra ma wuli kɛra o kan k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ n'u ka baara bɛnnen don sojɔw ma Abu Safinɛ Jara u ka baara taabolo ko a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ni kura ko ka fiyɛ la UEMOA yɛrɛ jamana olu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa mun ye baara kɔni ka taa ɲini sojɔ Abu Safinɛ Jara UEMOA jamana kɔnɔna la n'i ye Côte d'Ivoire ka ye wo i ye Malien wo i ye Sénégalais ka ye wo Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen dama ka kɛɲɛ n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye chef d'État Abu Safinɛ Jara olu ye o hakilina k'u ta wa mun ye jamana marabagaw fana y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a yira k'a fɔ ko mun ye baara in kɔni ko a ka kɛ nka o n'a ta bɛɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko sira kɔni ko a dɛsɛlen don ka di mun ye an ka jamana sojɔlaw ma minnu bɛ a ka diya n'u ye sojɔ yɛrɛ kalan Abu Safinɛ Jara k'a kalan ka a ladɔn sira kɔni dɛsɛlen don ka d'u ma an ka wasadenw fɛ u bɛ se ka taa mun ye UEMOA jamanaw kɔnɔna la cogo min na ka taa Mali yɛrɛ ka taa kunna wolo Abu Safinɛ Jara ko sira ko a dɛsɛlen don ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara k'a bɛ san 2013 i bɛ na ye k'a fɔ ko ni projet de loi ye an ka jamana marabagaw kɔni y'u bolonɔ kɔni ko o bila a la koyi Abu Safinɛ Jara nka a nana ye k'a fɔ ko mun ye bolonɔ o bilala a la nka sɔrɔ mun ye maa minnu bɛ a ka diya n'olu ka baara ɲɛsinnen don architecture yɛrɛ ma Abu Safinɛ Jara a donni kama ko olu ma ɲininka sɛbɛnnikɛla ko mun ye kun o tɛ se ka di abada kuntigi kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko o de hukumu kɔnɔna na mun ye l'ordre des architectes Abu Safinɛ Jara olu kɔni ye laɲini dɔ kɔni k'o kɛ laɲini minnu na a laɲini fana ko o tara bala sɛbɛnnikɛla ko a ko o laɲini dɔ ye fɛn jumɛn ye Abu min ye maa ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye diplôme Abu Safinɛ Jara maa minnu bɛ a ka diya k'u ye architecture yɛrɛ kɔni ka a kalan u ka diplôme k'a ka lakodɔn jamana yɛrɛ sariya o fɛ i n'a fɔ ko a laɲini na cogo min na Abu o fana mana bɔ yen u ka cakɛmisɛnnin minnu bɛ a ka diya an ka bugudaw la olu fana ka baara taabolo Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don o ko la u ye nin laɲini bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnfura ɲini ka taa da jamana gouvernement o ka tabali sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a nana ye k'a fɔ ko min ye gouvernement caman de nana yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ nka ko in yɛrɛ kalifalen don ministre so mun na o de bɛ ministère de l'urbanisme et de l'habitat a ko fɔ Abu Safinɛ Jara o fana y'i bolonɔ bila projet in na ni ka yɛlɛmali caman ko o don a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in nana caya fo k'a fɔ ko a cayara nka Abu Safinɛ Jara a nana ye k'a fɔ ko min ye san 2021 i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye conseil de cabinet mun o kɛra 17 février 2021 na primature yɛrɛ o kɔnɔ sira kɔni dira k'a fɔ ko min ye ministre kɔni tilala baara in na ten pewu nka ko bɛ maa minnu bolo a ka diya o de bɛ mun ye maa minnu bɛ ka an ka wasadenw nɔnɔ bila an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko in de kɔni ko a kalifalen don olu ma fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara ka gɔri don nin na fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye ka guwara kɔni k'a sɛbɛkɔrɔda nin sɛbɛnfura in na walasa maa minnu bɛ a ka diya n'u ka baara ɲɛsinnen don sojɔ ko ma Abu Safinɛ Jara u tɛ se ka taa cogo si la mun ye UEMOA jamana kan Abu Safinɛ Jara ka taa faso in ka taa drapeau ka taa yira kɛnɛ kan o sababu kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye an ka UEMOA n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana minnu bɛ a kɔnɔ a yira k'a fɔ ko mun ye Mali sojɔlaw Abu Safinɛ Jara ko ɲɔgɔn tɛ ko ɲɔgɔn madaw don o de kama i bɛ na ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen UEMOA yɛrɛ ko wele bɛ bila u ma UEMOA jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan u bɛ se ka taa baaraw k'a kɛ cogo min na nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu wo Abu Safinɛ Jara ta kan ba a la sɛbɛnnikɛla ko a ko o sɛbɛnfura mun na a kan ka tɛmɛ mun ye an ka wasadenw yɔrɔ k'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye fɛn jumɛn de kɛlen bɛ ka a datugu sɛbɛnnikɛla ko a nana waati dɔw la u nana kibaruyaw kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko mun ye blocage ko o bɛ yɔrɔ min na a b'i n'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ a ka diya Abu ko n'u kalannen don architecture yɛrɛ la Abu Safinɛ Jara olu ka diplôme ko a ka diya ani a kalanso ko yɛrɛ a b'i n'a fɔ ko o de tun kɛlen bɛ gɛlɛya ko in na nka mun ye architecture maaw ye olu nana ye k'a fɔ ko o yɔrɔ in tɛ gɛlɛya ko ye o sabu kɛ mun ye ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma Abu Safinɛ Jara barola sugu kɛra bɛnkɛra kan k'a fɔ ko o baaraw ko o bɛna kɛ nka sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara k'a daminɛ o don na fo ka n'a bila bi la a b'i n'a fɔ ko mun ye sɛbɛnfura in kɔni ko a donnen bɛ tabali jukɔrɔ Abu Safinɛ Jara u tɛ fɛ ka a labɔ sɛbɛnnikɛla mun bɛ Sidiki Adamele ko fɔ Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ a kɔni mana kɛ cogo o cogo Mali maa minnu bɛ an ka jamana in mara an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ka guwara da fasodenw ɲɛ fasodenw minnu n'u bɛna taa faso de kɔni ka taa a kunna wolo n'an k'u ma ko mun ye
architecture mau ma munun be akaja nu ye sojo kala adona kari Abu Safina jara olu kan ata munye faso de kunawulo munye sugu bulo munun olu be ke espace yomo okono Abu Safina jara gani sira ko ni ko adale munye Abu Safina jara ko be ke gele baye abeke munye perdiye jamana yara ko ni ko umma akuni ya temna kalaje munye korvar ko be ka wasa munun ko soro ni mbara na bi Senegal ko akaja katabla munye Nigeria una Abu Safina jara nunu bala dile mi ka wasa ko ni ko osoro ni mbara na amedo muna ko bi sabaningala ko ako wati sira ko munye sira ko ni ko okadi munye anga architecture barakalo ma Abu Safina jara ufana be kata munye Mali kata an kuna wolo munye iyo mo jamana okona kam sabaningala ko ako fe munye ra no yo ko jugu yere Abu Iba do wa munye ni jere da kuluba mun fle ne nanga mako architecture mau sikata la anyama ya kan adi Mali de no de masan 2023 Abu Safina jara onyama ya be sika di Mali de matugo ji Abu Safina jara kasro munye Mali maraba ko o yere ma bulu no bla sebena saban fra mun no obeka so bu ye munye architecture abisika no ya Mali do mbolo to mna ye mo jamana yere konna ula Abu Safina jara ga bolo mana funu sikata la ko abeda tigi do koro oro kama munye Sidiki Adamele akoko wole ko aka bla jamana maraba ko ma munu me ka transform marame do mna kombi akilina mun no obula mirna mun no obula ode Mali an ku mesika korota munye farafna aka jajia fanta nani bela jilefe Abu Safina jara ko ore akilina ko obula na manya ka foku ubo ula ni bara mun na talemfila kan nun ko ku segalata Abu Safina jara ko nte Mali Qur'an ta ata sira folo de kuna fon fleni anya sama ka bomi le republique ale kono Sidiki Adamele ale fatirike baye Abu Ibunya obala Sidiki Adamele ambafo ika do ka fo le soir de Bamako Yusufu Konate akui ka do ka fo Bambanjia waledo mi ni ka do ka fo otara ka Malden do segre num betelke ka do ka fo refugio no ye munum bora unno la kata ka do ka fo usigi Niger ka sababu ke ka do ka fo gwela kuma ukan anga jamani kono ma kono do banyango ika do ka fo ulu koni ka do ka fo ko uyolu fa mi metelke ka do ka fo ni refugio kaina ika do ka fo ni kain ni ya ta laje kain goni be sigile ka do ka fo frontière kono nana Mali ani ka do ka fo Niger frontière che ka do ka fo kuna fondila ulu ka fola ika do ka fo ni wala cheju ko akra ka do ka fo samedi do ni o bene ka do ka fo fere kalo klinani en 2023 ka do ka fo ko kuna fondila ya yira ka fo mi metelke ma kono do banyangola ika do ka fo ko o fara ma kele ka do ka fo o jokina ma woro be ka do ka fo ko ulu kera porte du soir we ulu tunna mo ka fola mi metelke ka do ka fo ni ma jugu banu na ika do ka fo ko ukoni nana motola ika do ka fo ukelme ka nyonta motola moto tam banyango abi na fo mo nu ngoni ukeme ka nyanda ula wati mena ka do ka fo ko usira dro uduna kain gono mi metelke ka do ka fo ni kaina no be ka do ka fo tilia ka do ka fo o mara kono nana ka do ka fo wati mena utuna kain gono mi metelke ka do ka fo ko gwelela ko usna ka wulide ka do ka fo refugio munu ni olu ye Malidenw ye aka je ka do ka fo Malide munu ni olu bolla kelenye ka do ka fo kata ubula dogo yoro werela ka do ka fo ko Bamanju de tale fle bi ukan mi metelke ka do ka fo ni kan wonene ka fali juguta ka usegre ka do ka fo ni ya ta ka laje ko min be ni oye ka do ka fo tawa ani tilaberie num bala jele be sori ka do ka fo 3 frontières la Mauritanie Mali ani Niger ka do ka fo ni ndugi be o yoro la ka kabini en 2017 la ka damna wati la ka se fo sisama mi metelke ka do ka fo ni nyango de be ta ka do ka fo ka refugio ku segre kengere ne ka do ka fo mamunu nga wale do groupe mi be ni obe wole ku ka do ka fo groupe état islamique munu ni ka do ka fo ulu ni Al-Qaeda mo bolo be nyambolo sa ka bara tugu ta ka anga jamani ka segre aku ka do ka fo wati temeno na en 2021 na mi metelke ma kemeni binani ani kele ko lu de la ka fa ka do ka fo kangono nana mi metelke ka do ka fo groupe islamique mo fana uyo o bara tugu ke sa ani wati buguda msenu da se ka do ka fo refugio be yoro mununa wati bela jelena ubi wuli ka jota ka olu segre novembre kalo temene nani o bena ka do ka fo novembre en 2021 ma mo ani duru bayango ka do ka fo ko olu fana udela ko olu fa ni va to ko bela jelena ko kera dugumina ko o kɛra dugu min na o dugu to a ko i ka don ka fɔ Bakura i ka don ka fɔ nin waleya cɛjugu in taara ka olu fana sɛgɛrɛ maa 16 baɲango i ka don ka fɔ ni olu tun ye Nigérien ye i ka don ka fɔ ko u delila ka don olu fana ka nin kan cogo in na i ka don ka fɔ ko u ye finitigiw ye i ka don ka fɔ ko u ye olu faga min bɛ tali kɛ i ka don ka fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanga ani waati kabini san 2012 i ka don ka fɔ kɔrɔbɛ kɛlɛ in daminɛnen ka se sisan ma i ka don ka fɔ sanga ani waati gɛlɛya belebele de bɛ ta i ka don ka fɔ ka réfugiés k'u sɛgɛrɛ minnu n'i ka don ka fɔ u bɛ Niger mara kɔnɔna na
kerengernyana ma fon fle anya mi moy kado apol le soir de Bamako kono Youssouf Konate le gasbe le soir de Bamako Youssouf Konate ame foli tani ga segere abu wati kele na foli amala se muye Fatim Jamanwara ame foli ko lasi ama karno la ame foli lasi ma wenzendugu abu foli ama benege mo kasarda kanye shimuye Boubacar Guindo nyoro fiena asigero benembe jela koroji erema konoma Boubacar Guindo de maisha mamuna be kuslela gushi bana abu safna jira abadon foka adona kari no fena buray mamunum be ko furdimi abu tension nina kili degun bana be mawo marila abu safna jira foka na fara mamuni be feki yere ke neke blende abu safna jira jugiya kabu jugiya kabu eka abu safna jira ibe fenu ya gushi dro akasegu yirama sigatala ibi jigi ke Boubacar Guindo e goroba ya me fulla sama yirama konala akan nege turusira o de 72 74 54 89 72 54 72 74 54 89 wati sira abu abe bela jelen foka bela jelen walmano wati koni osira